ukatana pointu nora ka fe buko chamar buko uruka wuri ka jo nona nami na uka mo juger uka mo na ka mo de tarde ça a que ka ba blala merci bien abana ka mo ka ba ju wal ni na ju ko no la seto ko na mo la ni na ka mo la ni ko se ko ka tu ta ka mo bla ko ke ko ben mo na ni ka ba juger seto na no ba na no para kana ka bla merci bien so on que faut pas de amour. Merci Chamor, merci bien famille là. Ni ala son amba la c'est. OK, c'est bon, merci beaucoup. Parole 20 24 65 29 le 20 24 78 68 Pierre Kafo. Aouna Koulibaly depuis la Suisse, comment vas-tu mon frère? Sabé! Bonjour, comment que ça? Tout est bien, Aruna Koulibaly depuis la Suisse. Bonjour Aruna. Alors, comment va? Tout est bien, tout à poste. Ça va? Nam. Bibo. Folie de l'année. Abdou Floba là-haut. Non, ça je ne veux pas dire. On se confond. Camara, on connaît, on y va. Camara Kenny. Nam. Ok. Global là-haut. Sinon, c'est très facile. Il suffit de faire seulement une lettre et envoyer ça dans toutes les ambassades. Vous les appelez après 3 heures là. C'est d'abord, on n'a pas besoin d'aller dans les universités ou des trucs là pour faire certain travail. Il y a des aspirés. On peut travailler nous à coopérer. Quand Maouta vous le préparez. Ah, il va passer. Le ministre de Malaisie, il n'a pas la feuille pour aller nous là. Voici donc numéro de Gala, Pony, Katina, et les cafés pour rien du tout. Katina, c'est tellement facile à décréter la tombe des caractères. Écris une lettre, tu envoies dans les ambassades. Non, le but de demander de se là, allez, quand on a bien propre. À quand on enlève la place là. D'accord. Il faut dire à qui, tout ce qui est fait pour finir, sont les malais de l'intérieur. Moi, je suis capable de faire. Amachi la c'est Nala son Aruna. Ah, ça va pour lui donc. Koulibaly. Vraiment, mal pour Israël, on a ça, ça m'a dit de faire. Au Kaka. Beaucoup d'entre vous, vous avez dit que c'est trop oui. D'accord. Le ministre de Malais de l'Intérieur, il n'a rien pu du tout. On a fait que Martina avait fait la oui. Ça, tu l'as déjà dit, Aruna. Voilà, là, maintenant, ça va. Amen, merci bien, Koulibaly. Merci. Merci bien, Aruna. Alors, quand même, moyen de faut Suisse. Merci bien, Aruna Koulibaly, merci bien. Enfin, écoute, d'abord, tu m'en as beaucoup mal. On a beaucoup à vous laisser ensemble. Pop, pop. 00223 20 24 67 29. Le 00223 20 24 78 78. Abdou Touré. Allô? 00223 20 24 67 29. Allô? Mais je ne sais pas si Adriana Amay Albi. Aywa. Mais je ne sais pas si Oui, mais. Allô, salam alaikum. Allô? Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sekou depuis Guinée équatoriale Bata. Bismillah. Ajarani. Bismillah. Ani Dofala. Aywa, angone anye Dofala tiere la manye. Mais watila o yɛrɛ kun fe a gɛlɛya ba de kun be kun ye maa caman a nɔgɔyara sa wa
Aïwa, Allah ka salji boaka. Abandillah. Merci bien, Sekou. Hop 24 65 29. Salam alaikum. Alors, donc, domaine de jour-là. Allô? Aïe, les Goussra Mimbino, Namungamay, on est 24 76 29. Ah, ok. Donc, 24 76 29, aïe au tweet. Abimata Kojade, Mouncheloude. Sotelma Managlalza. Allah bonima sotelma maliten. Sotelma mouvou de fede à Bekal. Allô? Salam allô? Voilà. Donc, Nabi Woulalike a que 20 24 78 78. Walma 20 24 98 98. Sotelma desera Malion Goro. Et car on soit menacé, amena nous begenga goya. 20 24 78 78. 20 24 98 98. Malien ana audedo aminu bi jamana kokan. Yamorete mabulu mimi maliko na ka wulili ke. Salam alaikum. Allô? Allô, oui? Allô, ça va bien, merci. John Doe. Hein? Ballo, Italien. Ballo, Cabo Italien. Ballo, buongiorno. Buongiorno, ciao, come stai? Tutto bene, tutto a posto. Noi tutto ok, pas tellement. Allora. Tutto a posto, merci. Senti una cosa. No, non mi gagna, mi tocca come cartini la cola qua. Vas-y, Ballo, tu Italo. Ami foli che arne ancora da come si sta, ma come mi tumene con i va qua, era se no come te li nega qua, con te la nera placa qua, la sta segara qua. C'è la nuova nemuni prima degli era di più prima che le tette qui qua passani che le che capente che kama prima si stanno uniti da l'Italia qua. Déjà na manya ko gouvernement ordre di chare la ko se ga fe nyina bo mune la ma se ga decision ta directement ka abla kana ma la se ga ke juna burgi ka se ga na konfe anta nan de place santani ko ambi tengere ndala na pro bonye problema kana ko ko bi ga bleki ya no go bla ka ta malla ka kla ta mali ka ta mo ta do kana na bo wa tigire no be tamper ti de wo no ma se ga decision ka de gele ka machine bla kana ma ta la ka se ga nyina ko un jour na de se ga pas pour la be chankle Oye, de la policía, ahora papi ubla pena ka plaka tambala, abina tan julige malla ino. C'est vraiment bien de vous pour envoyer na voilà qu'on a tiens pour mais ambe gouvernement pour attendre parce que vraiment vous sera ka solution sera là. Bon, ça na ko ni wala par kata pai quoi, mais na fera mi tampa de temena tuguni ga kila kana tuguni kanga papi orang bilang masa la ko du tika tambala. Ina ta wakati juri fana ke malla ino tuguni. Ballo mba fait donc a fora ka papier rempli ko passeport ou bien la sur 100 carte nina ou fora et kaban. Non, pour un an de correction, qui a évidemment des corrections. Ah oui, d'accord. Ah oui, d'accord. Correction, on a attaqué Malé là, c'est ça. Même quand on a que vous avez créé la commission, on a attaqué vous quoi. Nous voulons qu'on gagne vraiment, ni hors tous les méthodes qui ont attaqué machin, comme ça, on machine, on a correction, on a attaqué la masse là. Pour que vous puissiez nous donner une correction, vous ne pouvez pas trop là. D'ailleurs, là, c'est que nous allons voir un tien, vous j'entends la mise à fond sans quoi. Ça y est, le matin, il est de voir, voilà, il est. Ok, c'est très bien compris, Ballo. Vraiment, on m'a dit à la terre, parce que vraiment, à la ministre, à la campagne, on va y avoir, voilà, il est. Ça m'a fouillé, c'est un grand, voilà. Aïe, on va là, c'est merci bien, Ballo. On est qu'on a beaucoup de la droite. Avant, on m'a tablé d'autres, on t'a tablé où, baby. Parce que nous nous sommes là, allez me laisser vous péter, vous péter ma fourra. Donc, on va y aller à taille à non, à tel, n'est-ce pas le gars qui a non, on va me mettre au bout de ton nez à non, à tel. Ou t'es qu'à fouiller la pommade, ma fourra, on va me dans la tombe. C'est vraiment ton nom, il y a un gars de voir, voilà, il est, moi, tout le monde a fort, n'est-ce pas la manée, mais vraiment, c'est un dégoûté, non, encore là, elle est voir, voilà, il est, tant qu'on y a, elle est voir. Non, Ballo, ni bas dégoûté avec qui c'est très bon de dire ce qui ne va pas. Il y a une solution pour se rendre à la salle où il a porté les diamants à tout moi comme ça, il se va pas dire que tu n'es où il a la peine. En fait, il y a un peu il y a un peu il y a passeport, il y a passeport du boulot. Il y a le 20 passeport du boulot. Il y a séjour du boulot, permis du boulot, quarantaine du boulot, il y a carte de travail du boulot. C'est un peu là, il y a pas de la position, on va nous lever.
Merci bien Balo. Anga sera di ma wala ma afam yara. C'est vraiment c'est gana wala de la c'est pas quoi ça na bi ya bani na Anya fara. Merci bien Balo. Merci bien depuis l'Italie. 00 223 20 24 78 78 00 223 20 24 98 98 Radio Djerkafo. Ana audio Malian Numbi Jamana Kwaka. Ame jati na fa fo chumina bikoni ame stradi beladi ma la koni bilam be auka absika ma aukam ani fana ambe to wanche fanga mi konna na anya ka fu wat la na mali anga jibana nyimo alu kuma bi ngula alo amba anki sumo wa kan mo ke basite to ko man jibon ma ka ole ka mi sila ro ko ni je amari oui sila ko to alhamdulillah akala kile korbas anana ba okay mashallah korbas te sila abona be bon mo ko kile parala d'accord bo be tambara nge vraiment bare ta bulo pai ambu ala dire haso kan to pro ba para andaro na bara ni pro una ni pro bara ni akagile balate ku fo ka kada ngana ko nga la ni tu pa bolo kada justifica lamno be ku ye ku ni jamana pa parce mal ramba ye wa ko ka ke ku ni ja ko ke ko wa ko para ko la ka ke ku ni ke ya wa guna asma do ki ya ka ne ba dai mo na jamana ko ko ni mo ko yo jamana ta ko ile ne ka bo ka ya jamana ka ke jamana ta anyangira nini na mande la ko mo ne na amina ke ka la kasora ko ay min du o ke minala ay para du mi ko ra ko ko ni ko para du ke la nyangi ay ya hala ma to na ave mo to kiran ake na hamni an yang ini cuma to ma ba karama na ka do bara na na ka to wala ako nga ko nekam gani ni ka ke na ani so ko do ku justi ne pa na no justi ne pa nya jama ko ere do li ka ko na bara ka do o dare ayo tabar la sila ok na ko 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 no ka na be yedu mari ko na ke amba ko akunye kuma da fi mo na arabe duka yawo alors il faut dire que moi avec ma rota na ba me na ka ko hala hakika ko ndama aba hakika ko te hakika no mala ayo tabaraka hala ba ana na ba ni na ka ko wuri ke ka hakika ko jomna ka te hakika no mala ayo tabaraka Allah ko anda ko la ya rasulullah Merci bien. Sila depuis New Jersey. Merci. Sila, merci bien. 00 223 20 24 78 78 00 223 20 24 98 98 Djerkafo. Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam. Là, jaba. Naam. Korba Ambe Allah tanu. Déjà qu'on a de Gabon Kitam. Drissa Konaté, Gabon. Oui. Oui. Konaté, bismillah. Comment alors pour moi ande ika karale vole amuli ande polisi anga transition ma kume para mina ko vraiment ko sita kaya do ko chawlo malla aywa parce que ande san de le faire pédage dans nous de na ya na ka ko malien te ko le malien mali est pour l'homme fait nous mo gonda mo ko tindangu sovel ni gonta no asini ma ni ayana ko mali ko abisaka do malien ko ande do jara ka tama ina gulo ko ya rabbi allah ande ko kayanno amba do buyan banga ni wakati na tellement que jamana ni ko do ke malien do mo be tinga tike di mare ko vraiment ko ka jamana ti ka do mi ko ni ko nyamadi Allah ka au do ka jamana ti dina to on ga afiki do na libre do ram bulu kuna ulo ko di awo
parce que an kun ye ɲugu dɔ fɛnw de ye n'i ko maliyɛn f'i b'i dogo c'est à dire n'i y'i ka papier yɛrɛ lajɛ dɔrɔn k'a ye dɔrɔn ko maliyɛn dɔrɔn u bɛ commencer k'i contrôler de mais sisan n'a fɔra ko maliyɛn u b'i respecter an b'a fɔ ko ala ka fanga ɲini ala ka a sinsin u bolo amin voilà an b'i yɛrɛ fo d'abord merci bien Konaté depuis Gabon merci papa Moussa ala jɔ Paris ko n ka foli b'a ye ah Moussa abame inchallah merci bien voilà merci salam alaikum 00223 20 24 78 78 00223 20 24 98 98 bien sûr la radio est à fond. Alors il y a Aruna Koulibaly qui revient à la charge. Monsieur Koulibaly, Aruna, salam alaikum. Salut Daba, Amadi. Oui, Aruna. Daba, il y a un avion de quoi? À fond. Pourquoi on fera pas la carte? Oui, oui. Malien, vous nous prenez tel au nom de la diaspora. Ils n'ont rien fait aussi. Ah oui? À part Maxi, à Tite Boya. Rien du tout, Daba. Ah oui. Ça va même avec les cahiers pour que les gens basent là où ils ont la diaspora, on l'a pas. Dis-moi, où tu as mis? Bon, je n'en sais rien, franchement. Ça fait 2 ans. On fait diaspora, on a trouvé comme à la cahier. Asmi kana yina ko wala fana ko aku fana ko Aruna na be bore wona nye no aka ma ko ta daba aywa ba se nyame merci bien parce que ma de fana kan ko fana kele ko be ko de la mode la diaspora ko la aka fere ko la merci bien Aruna Koulibaly ame chufo surtout pour dans au nom de l'Europe là nous tu m'as rencontré ah bon on a voyé daba d'accord ok vraiment il faut le dire à Asmi là on a beaucoup non Asmi là il écoute non franchement surtout le ministre qui n'avait fait tout vraiment ça a énorme plaisir merci bien Koulibaly voilà c'est bien 00223 20 24 78 78 salam alaikum allô salam alaikum Ahmed Diaté nous fana bɛ fɛ ka an lajɛ directement na Facebook kan n'u y'a gosi Facebook sanfɛ ka ban Daba Tunkara officiel a mana kɛ diɲɛ fan o fan min jamukan ye u bɛ se k'a lajɛ directement na sisan min ye Mutu Kulubali ye ka taa se min ye Baba Sulemani Hayidara ale ni assistant Sise bɛɛ lajɛlen bɛ k'a lajɛ assistant bɛ Mozambique ko ka foli f'i ɲɛna joli assistant Sise ka bɔ Mozambique Mozambique i dun m'o fɔ n ye n ka kɔsɔn dɔ kan na salamu alaikum wa alaikum salam keifa alhamdulillah ayiwa bisimila ok Daba an seginna ka na tuguni balo do wali hakɛ to mun ye n ɲinana fɛn dɔ kɔ n b'o fɔ rapidement ka bɔ quoi o fɔ komi Amadou Touré bɛ fɛn ninnu ɲɛɲini kosɛbɛ quoi bon tiɲɛna ne yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka ɲɛfɔ Amadou Touré ɲɛna n'a y'a sɔrɔ a tɛ se ka wuli u ko ko document ninnu u tɛ taa Korofina quoi k'u bɛ taa affaire étrangère de la n'a y'a sɔrɔ an tun bɛ se ka wuli ka se affaire étrangère la ka vraiment ka ɲininkali kɛ k'a dɔn document ninnu bɛ niveau min na wagati min na document ninnu corrigé bɛna daminɛ pour que k'a bila ka na yan nɔ quoi. ok ça je te promets. nin kuma bɛ maliyɛn bɛɛ intéressé quoi vraiment a bɛ dɛmɛba de k'an ye walayi bilayi an b'aw fo n'aw sera ka baara kɛ. ni ala sɔnna Abdou Touré yanni semaine wɛrɛ a bɛ jaabi d'i ma. ka wuli ka se affaire étrangère la ka ɲininkali kɛ document ninnu cɛ baara tagabolo bɛ cogo di parce que vraiment an kɔni an sigilen bɛ yan nɔ ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne ka papier bɛ policiso la. ko n ka na ni passeport ye. ok. bon ni n ka document bila ka taa corriger yɔrɔ la n t'a dɔn a bɛna segin wagati o wagati vraiment ne kɔni tun bɛ fɛ ka nin yɔrɔ fɔ a bɛ maliyɛn bɛɛ intéressé yan nɔ a bɛ mɔgɔ 100 de intéressé vraiment ni Amadou Touré bɛ se ka wuli ka se affaire étrangère la k'a lajɛ document ninnu bɛ ka traité cogo di a bɛ temps joli ta document ninnu bɛna segin ka na wagati jumɛn pour que ka information dɔ d'an ma quoi. Abdou, tu as compris? On te promet, on va le faire. La semaine prochaine, tu auras des nouvelles, Inch'Allah. Ok, merci. 00223 20 24 78 78 salam alaikum bismillah Abdou Basité sumo Basité alhamdulillah merci bien tawon ma jawon ma ka wuri ka bomi Murbo Safana minnu bɛ Mali la olu t'u wele kɛ ni jamukan kɔnɔna na
Jate akila jigila mamun be ka damene ko katabla kay katabla asongo katabla fu ekidira mutu wuli kan jam kay ko ni krene ga bla mi ma demu tamanu bi ko ko to manke wu yulu ga jam kandi to se ga la fe nya fi ngati fo tumangi tunkarake tunga te amana ga to tikili yu anyuma yo de mara ka fe de tunkaranke aywa tunkaranke nga tumamanke te fala aywa te fi kula de fe tunkaranke aywa kramo mara ka de do tunkaranke mara ka de do okoro yi wala tunkaranke mami da ka jamana kono wala o de tunkaranke mami bi sigilembe jamana wala iti faso jamana kono o de tunkaranke d'accord donc ana eta faso 00223 20 24 78 salam alaikum wa alaikum salam allô salam alaikum wa alaikum salam mba c'est ba kamara de Paris mun kamara ba kamara iti jamu ngani ko fi yara ma ko kamara ito dabla kamara tungara amba aba ko barala o jarani aban ko na bala ka bro ma barala ya rabbi allah amin amaka amu wala fa de manta ya amin da ba fa so de so ba na li bi beta do oke inshallah ya rabbi ma ka wuli su fe ka seli ka do oke ala ta ndeme amin ambe fo di ke ka gouvernement ma na ta jama be ni ala sona mbo mbe mana ka ko la su la nene aywa man de luna mawte mbo wala de bugu pousse ko bla man la mais a bona tu be du wala ta ambe seli ko do oke ne kwante dore don be seli ka do wuni ke mbo be mali nya li ala di se ne fa ta ba ti ala ko ti na ka ti fo la hara ala ko ke ya rabbi ambe de seli ko de do oke inshallah kamara wala musababa ni la mana kele ke de kele la ko la ka wakati oui wallahi wo che esa de kan ka nuasi di se ga ni ko ni presente ni bien bla ni la ka kele rola oui che wala ba amu de bara mna kwa ni ma plati ni ambe plati no pero ya me do ni kele rola de ado ni ma ke te oui che kamara ni che ya de ka plati ni ba de mana ta ko plati no pe kele no to ka kele rola ni ku je no bla ka kele rola hali voilà ni so so ne ambe ka ko on mo ni de ka mo pousse pour la mal la tout ça va aywa ukanda mo ka plan no tu tan mo ka kele mo ta ka tu fala o ni ka ga do problem na ta du ni ka ni ko problem to on ko kele ni ba ko o ni pousse pour la problem wala ko ni mo ka du na choke u ka si ko kele ni ko kele dabla inshallah sila ba kele de ka ni to kala pina ko de mariage de ba mariage de wa na sila tu la sila tola sila to nta wita do ni parti la ni play sila tu tu wo ni fe amara ko kala barigada mari furu ba te ora sila ko ni te na be ne bil haki na sila ko bi se ga sila bi ni kanga jamana ci ko ani ni sila ko mari ya se mara ni sila ko ni jangale ka te ko dima tiens na ba ko ke le ko ko ka sabali ko dina be ka di profession de mani ro be ka tanye an ko la de bani de dolo le la tan tin tan ni ba ti ro la de ha no do la ni so do ya ko ka le tusen de ban tan ale tusen tu ma fe ka ta o tel de jo mali no ri na o ka para ko me ka ko la ko no ri na ku be mo ka ti akusa ba kusa ban tan ni ki te me mari ni ka kusa ban tan ni mo so ni ka ola ni na no de ka ga jamana abanta ti na am ta ge mo para yo be développer to abigela kamara merci bien tunkara aywa base kamara ka kuma mena wallahi ka kuma afamu yara aywa adita rasori kele da adini tu na ta kele ni na muso wa ba le ya me ku ta ko mo ta ta le ni dini tu ha kele la dini 14 muso wa ba mo kike da mu
Merci bien, Kamara. Ami Foki Walemando Iniche. Mais mi vie. Ika ni hakila ni ndi tamse na hakila ide ni ngoni tungara la ka hakila di. Ika tungara. OK, merci bien. Merci Kamara, merci. Merci bien Kamara Niamey. Merci bien. 00 223 20 24 78 78 00 223 20 24 98 98 Abdou Touré. Mini Ahmed Diakité Karamou Batura mini communiqué do fana ye Marine Gaula. Allô? Alki sumo. Do fara ikuma kanga ikado wara du mangana wala sanga sega no fo me yakani. Wenya do frère. To ma jono ma wala ka bomi. Gabon? Oui, Gabon. Gabon. Mouktar, comment tu es? Tabarakala. Il fait que tu as un baron. Aïwa. Aïwa. Ni tayar nan wama safa nga janga ndu ngula simalla anga di nanga tojo vraiment mi fuli ko vraiment ay jaga bara tabarakallah jalay na yomi na aje aka do fra nga nyaka ka ni kadama na yomi na ala nga ni ndu manga ni Allahumma amin nta vraiment mi bara amba famba wani mando tabarakallah jalay ay jama de ni mali ka madama ni ko president ko merci Mouktar ni mo mali nya do fa fi kirata do kami nga tika jema fara go de mai Amin. Traoré. Amin Arabi. Traoré. Amin. 00223 20 24 78 78 20 24 98 98 Tungarego Kakanado Radio Jaga Foka Nyashi Amale Oma Aminu mi Jamana Koka mais transition ay ka do wuli ka do bakara tamashon kan kosobe sabla mali baraka nyama ya chama zoro mali dun ko korata ledu Aminu bi Jamana Koka aka kila munye dobe nege dula assalamu alaikum. Allô oui. Oui, petit d'abord. Ah mais comment tu es perdu là? Mon bébé. Ah ok. Mais tu dis ah non le filare ne kan mo tika petit là. Kamara. Mumi. Ah whisky. Mba abe whisky mi inde lawo. Non, baro imana jamais du bi libre de imsinga whisky de mi. Ah bueno de. Ça va bien, Kamara? Wallah, ça va très bien, alhamdulillah. Ça va. Awa, abame. Non, vraiment, ça va, Dieu merci. Awa. Ayiwa. Ngabla ubani. Awo. Parce que je pense que il y a 5 ans. Ensemble pendant la semaine passée, ensemble pendant 5 ans. Bon, moi je pense que c'est là où on a pendant beaucoup de longues 5 ans. Bon, il y a mon mère, c'est bon pour nous. Maintenant, on a essayé, au cas où nous avons d'autres pour les camarades qui vont de là pour nous. Très bien. C'est vrai, nous sommes l'un de Guinée, l'un de mer.
toujours gɛlɛya dɔɔni bɛ yen quoi. Pour que an ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ adamadenw ka baara kɛ ni hakili ye dɔrɔn. K'a yira k'a fɔ vraiment an ka se ka na data ni jamanadenw fana ye quoi. Ça c'est très bien, Kamara. Donc fana y'i kanu ni jamanadenw y'i kanu. Ka se degere dɔ ma. U ka kanu i fana ka essayer ka fɛn dɔ f'u ye ka majigi dɔ kɛ quoi. C'est très important. Merci Kamara, ça c'est bien réfléchi. Ah bah, c'est là-bas, mais. Allez, merci bien, Kamara. Merci bien. Sey! Traoré. Ale na lamɛn nin waati na ka bɔ Espagne an ka foliba ye Dilajaya Keyita ka taa se Musa Traoré ma an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye min ye Bɔmari Kulubali an ka foli allo salaamaaleykum n'a bɛ weleli kɛ 20 24 65 29 a b'o sira to yen Sotelma Malitel Move Mav i k'a dɔn olu dɛsɛra alors san kelen bi u welela u kana sira dilan u ma se donc a b'a kɛ 20 24 78 78 20 24 98 98 voilà n'a y'o kongo bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. A bɛ nɛgɛjuru la allo an b'a ni tile somɔgɔw ka kɛnɛ tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min. Sama jalo Bamunye Razela ni maa min bɛ ni jamukan in lamɛn kɔnɔna na a bɛ se k'a lamɛn kɛ jamana kɔnɔna maaw mun ye an ka tunkarankew ye olu de yamaruyalen don ka wuli kɛ ni jamukan kɔnɔna na an ka nɛgɛjuru dɔ bɛ yen nɔ o bisibasalen don aw bɛ se ka wuli kɛ nɛgɛjuru fila la n'o ye 20 24 78 78 walima 20 24 98 98. Abdou i k'a dɔn foli ani tanni an b'o kɛ ka ɲɛsin Mamu Lele ta ma Mamu Lele ta i k'a dɔn kabako maa don n ye san 10 kɛ furu la san 15 ma den sɔrɔ ni dankɔrɔba in ɲɔgɔn ye a ka ca Ala fɛ i ka denko bɛ ɲɛnabɔ min ye Usayi Jakariya Traoré an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Usayi Jakariya Traoré i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a wele ka ban Jakariya i k'a dɔn min ye dolo ye n'a y'o lajɛ i ka garijɛgɛ ko ka taa se i ka ayiwa sinɛ ɲɛsigiw ma papier ko ni baara Usayi Jakariya dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Nba. C'est depuis Gabon pour Gentil. Oui. Maintenant, comment on va modification de quoi? On va continuer. Ayiwa. Non, on va comment chaman la on va tirer, on va gouvernement tirer, on va corriger. On va tout chiffre mal là. Ayi kana ci kɛ. Ah ok. I tɛ la. Non, on va comment chaman on va parler de quoi? Voilà, on va sur côté pour monsieur Wall programme exact. Non, on va bégaler la derrière, d'abord pour avoir dans le va bégaler la derrière. A diyara n ye merci bien an ka bugɔli bɔ a la merci bien Abdou i k'a dɔn Merci beaucoup. Bien. Merci. Usayi Jakariya Traoré a wele 76 22 37 39 i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ n'a ye dolo lajɛ i k'a dɔn a bɛ kabako da i tulo kan Abdou waati kuruna. Waati kuruna karamɔgɔ Daba Tunkara i n'a fɔ an fɔ cogo min na Penda Traoré ka bɔ min ye Espagne k'u ka denbaya bɛ commune 1 na Sekɔrɔ k'u ka foli fɔ denbaya maaw bɛɛ lajɛlen Fami Traoré min ye Mohamed Sako a fana bɛ k'an lajɛ nin waati in na k'u ka foli fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i Daba Tunkara ye karamɔgɔ ni jamukan taabolo ka ɲi. N'Ala ma baasi kɛ aw ni anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin jamukan kelen kɛnɛ kan min ye kari wɛrɛ ka daminɛ 13h30 ka taa bila 15h la. Inchallah Daba Tunkara ne bɔra kuma la. An bɛ foli ani tɔnni kɛ maa maa y'an sɔrɔ nɛgɛjuru la minnu fana y'an ɲini n'u ma se k'an sɔrɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn maa min kun bɛ nɛgɛw la o de ye Ahmed Jakite ani Bɔda Cɛ Buwa Jabate jɛmukan ye k'a sigi sen kan k'a labɛn Daba Tunkara kan k'a laseli kɛ o ye Abdou Touré ani Daba Tunkara Abdou y'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan dimanche wɛrɛ inchallah an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ni kunnafoni kura wɛrɛ ye ani hakilina kura ye Ahmed Jakite baara ɲɛna wa salam.